Kari tɛmɛnen Bamanciya wale min taara k'an ka sɔrɔsiw dagayɔrɔ sɛgɛrɛ, an ka finitigilakaw ka kuma lase so u ye sɛbɛnfura fila bɔ. Fɔlɔ kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ an ka sɔrɔsi maa 4 de sara, filanan kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko maa 17 ko o de ni tora la, ko nka wagati nataw la u na jate dafalen ka u da malidenw tulo kan. Baba Burema ale ye jateminɛlikɛla ye, an k'ale lamɛn. An y'a ye cogo min na hali communiqué officiel yɛrɛ ye mun fɔ parce que communiqué officiel n'u b'a fɔ ma fura sɛbɛn o y'a jira k'a fɔ ko dɔ bɛ se ka fara kan halisa k'a bɛ se ka évoluer bon o kɔrɔ ye min ye k'a fɔ ko a da yɛrɛ kelen kelen jɔn jɔn dɔnnen tɛ ma hakɛ mun banna bon vraiment dusukasi ko don parce que ma kelen saya yɛrɛ ka dugu kuma tɛ ma caman ma quoi. Nka kunun tarata bɔlɔlɔsiraw sanfɛ sɛbɛnfura dɔ kɔni ale tun bɛ ka cari maaw ni ɲɔgɔn cɛ mun na maa 40 ani kɔ olu tɔgɔ tun bɛ a kan. O bɔlɔlɔsira fɛ u y'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu k'o ye sɔrɔsiw ye minnu tora tesit o binkanni na. Maliden dɔw bolo a ka kan kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na kɔnɔli ka kɛ mun ye finitigilakaw ye olu ka jate di maaw kana kɔrɔtɔ ni jate ninnu bilali la bɔlɔlɔsiraw sanfɛ. Tijani Bamajo ani Yakuba Kulibali. Baara min kɛra avant le communiqué officiel a ma ɲi parce que nin bɛ kɛ sababu ye futeni wuli parents la, nin bɛ kɛ sababu ye ka psychose créer au sein de l'armée. Donc il serait bon ɲinini ka kɛ bɛɛ fɛ an ka communiqué officiel kɔnɔ pour que voilà parce que olu b'u fɛn dɔn ni bilan kɛra tan n'u y'a ye que u ma se ka bilan ou bien soit fɛn di i b'a sɔrɔ maa dɔw bɛ a jugulen don. Donc au cours de l'opération, olu bɛ se ka fato, olu bɛ se ka fɛn dɔ kɛ. Image minnu bɛ passer Facebook ninnu kan, a bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ na ni ko caman ye. Donc olu fɛnw na vraiment il faut que u ka a contrôler quoi. Walasa ka ni Bamanciya wale ninnu k'olu kunbɛn, Dawuda Sangare ale hakili la an ka finitigilakaw u kan k'u sinsin kunnafoni ɲuman de kan walasa ni ɲɔgɔn u kana kɛ. Dawuda Sangare. Kani attaquer ka taa kan attaquer fo ka taa se mɔgɔ 30 ni kɔ mɔgɔ 40 o bɛɛ n'i tora la vraiment a tɛ se k'a fɔ ka ban. An bɛ min ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka nin sugu ninnu n'a ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ u ka kɔn u ma k'a essayer tigɛ u kana k'a déjouer dɔɔni ka kɔn ma u bɛ min kɛ u ka se ka bali k'o ɲɔgɔnna kɛ. Bi araba nɛgɛ kaɲa 13 an bɛ ka nin kunnafoni ninnu fara ɲɔgɔn kan wagati min na mun ye an ka finitigilakaw ka kunnafoni so ye mun kɔni ye jate laban ye tesit kɛlɛ kan ale kɔni a tun ma fɛn fɔ o kan fɔlɔ. Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako.